بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم صل على المبعوث رحمة للعالمين. آمين. حبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. والسلام. والحمد لله. أو غريبك أنا وديني أو بالمك مانغادو. ni oyi kunati ni belajini kuma kunati pressure ni sigara bemmi bamakuma alhamdulillah aslamo ina fo awere nyemala chuga minna anga jamana kono fitne min ni manga min baby nga fitne gere tere wa manga gere tere jamana doni bawde kam manga jamana karamo de kam manga bolo nyeshime minuma ko nunu de don tigiw ye olu de bika fitne wuli nyogona ka nyogo dogoya ka nyogo lagishi Allahu akbar nga ne kunati ka wele da kai ani nienga misazi ka lase anga jamana nyemogo ma ananga jamana karamogo billahi ninta machine te ta machine nyumai anga jamana kono et puis nte imagine nyumai ka da anga jamana ka Follow de apmi fo ko mali doni ba jamana nibiti ka jamana jantagala nibiti ka bara bawdamne ibi teme mali la de ka do nyini mali karamo de fe sega fo inshallah karamo na aw moke o ka doni an karamo ka doni olu ye doni min di anma ko ay buna de ma dew demeni ni ayo kalala an mota ko ke foyi fo nyogo burja ani nyogo lagesi ka fo ne de ba do katime beka ne de ba do katime beka karsa mi vile otado na jamana tulata an jamana kob na ke munyi Allahu akbar karamo ye chefo tiens ola men chika ilase anga mali karamo ma kerengere yana anga karamo do bola sisa aye karamo baw dogoya kanga almami ulagishi kanga doni bago lagishi ku dogoya aye ma dama do lagishi o de kama kunate bola ko me kuma bika lasama tiens ola ni message aya di anga kramokema ko kunate ka chikando na ya me odu na ya me oditu ko nga billahi na ma me asigilentini femini o baby boala minun kela akadan oma dogere kenake tune ko kunate ka chikando grand pressure nga na ma me mina ka kofe ale damate billahi mali baby boa kalam ay doni ko la kulenge de tsega ke anga jamana kono ya bli karamo ka nyogo dogoya ka nyogo lagisi adna ba mali kono bi pew nga foite billahi hashidia de du sega foite la tiens doni dabola mogo demeni kama ka mogo deme ku ka problème wuli ka boy de ko mimbu ka ku wuli ka boy nga doni baka kuma tika ke foye ko karsa mi vle oti foye do ala toromber de javanchido ka karamogo ta atoko ma mogo ka bunye bi minga sabu ko ayele no katimenga to bala katimenga dawla bala katimenga manya bala katimenga iga kuma da odama ala karamogo baminu nyere fatula ni ala ka kalfa minala doyama bika se udema menni aya dadi ninga an laba bina ke munyi billahi nanga doni bago bika doya yoro amanga ndade fi wa an nga kuma sino baby kunati don ne ka ladati karamogo lagishi wa ne ka ladati karamogo doye ni ya ne bika kuma fenga billahi abna ke sawbidi ka fitne la wuli anga jamana kono tiens otuma aya fo anga karamogo kenyina abala sama aye karamogo minu doya niye ane abi bara minna niye akadabla sabu niye karamogo yena billahi doni bagate wati fendo ati foido mo ga sigi ka labango jatimine niye mogo ita billahi doni bagate ay siga foitala doni bagabe c'est-à-dire doni bago bi nyogon kanu de ka ke nyogon fe wala za olu ko fe doni kasi ka développer mais ale mana foi kama anga jamana chili kama ale mana foi kama anga jamana doni bago togo cheni kama ko lagishi an ganga sigi chodi ko laje wajie doni ba be kanga bo ka kuma ni kamele fe abi mina ka dabla hal na soro an koroke do billahi darima famudi ola ni doni bago kala dakela ni ka nyogo lagishi ka nyogo buruja
ima ye hal ni waati na mɔgɔ bi maloya ni ko k'i ye karamɔgɔ ba ye n'o ye ɲininkali ye k'a bi bɔ Mali la ko tiɲɛ t'a ka dɔnni na mais a lajɛ an ka jamana sera nin niveau in de la bi. Allahu akbar. La ilaha illallah. Tiɲɛ. Mais dɔgɛrɛ bi kɔfɛ ka na ni ninnu ma dabila bilahi a ka jugu ni nin bɛɛ ye. Allahu akbar. Ala ka sini kɛnɛya d'an ma. Mais karamɔgɔw bi kɛ ɲɔgɔn fɛ de ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ne ɲɛna o la dɔnni bɛ développer jamana kɔnɔ. Dɔnnibaga yanni dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen ani fantan minnu bɛ yen an ka se k'olu dɛmɛ k'u bɔ ka gɛlɛya kɔnɔ. Mais anw m'an ka dɔnni ta ka kɛ foyi ye yɛrɛ yira ni kafanciya ani dɔnnibagatɔw lagesili kɔ. Dɔnnibaga lagesi min daminɛtɔ filɛ an ka kodɔnnaw lagesili min daminɛtɔ filɛ wajulukɛlaw lagesili min daminɛtɔ filɛ i k'a dɔn nin ye image juguba de ye an ka jamana kɔnɔ wa n'a tola ta bilahi kunfɛnw bɛna don a la et puis mɔgɔ minnu ma kalan u bɛna don a la an ka jamana bɛna ci k'a ban pewu k'a bɛɛ mugumugu bilahi taayɔrɔ tigɛ maa si la tugun. E m'a ye n'i y'an ka arajow lajɛ k'an ka telew lajɛ ka réseaux lajɛ i bɛna ye dɔnnibaga misɛnnin caman bɛ ka wuli mais u si tɛ tiɲɛ kan u bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn lagesi ka karamɔgɔbaw dɔgɔya k'u lagesi mais aw ka kow daminɛ cogo jateminɛ dɛ ani k'u ka kow laban cogo jateminɛ bilahi u b'a daminɛ bi u tɛ bɔ kari la ka tɛnɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛ pewu ayi siga t'a la mais ni hasidiya bi karamɔgɔ dusukun na bilahi ala tɛ sɔn i mako bɛ fɛn min na a ka d'i ma. E tɛ fɛ k'i karamɔgɔ ɲɔgɔn ka jama ye e tɛ fɛ k'i karamɔgɔ ɲɔgɔn ka tɔgɔ ye e tɛ fɛ k'u ka dawula n'o ka se ye a n'o ka nafolo ye mais e ye karamɔgɔ qualité jumɛn o la an k'a dɔn nin t'an ka jamana laada kɔrɔ ye nin tɛ an ka Mali danbe kɔrɔ ye an bɛ nin min na an ka segin an kɔ karamɔgɔw ka segin ɲɔgɔn ma u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma. Nin ye Konate ka ladilikan ye ka lase an ka jamana ma a n'a dɔnnibagaw. O la kuma man ɲi mɔgɔ kelen da n bɛ kuma segin mɔgɔ tɔw ma ka dugawu kɛ an ka jamana in ye yarabi ala k'a basigi fitinɛ min ni masiba min bɛ nin jamana in kɔnɔ yarabi ala k'a wuli ka bɔ dekun min ni gɛlɛya jugu min bɛ nin jamana in kɔnɔ yarabi ala ka a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasuli an ka jamana in yarabi ala k'a kɛ an sago ye ala k'o kɛ an ka maaba tɛmɛnenw kama ala k'o kɛ nabi ɲumanba tɛmɛnenw kama ala k'o kɛ kiraba tɛmɛnenw kama dɔnnibaga minnu bɛ yen bi ala k'a k'u ka dugawu kama ala k'an ka jamana in basigi ala k'a k'an sago ye ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasuli c'est-à-dire an ka Mali ye an bɛɛ lajɛlen diɲɛ de ye n'an ye sira o sira ye min bɛna ni Mali tiɲɛ sira ye Mali mana maa si ka kɔɲɔ minɛnnaw mais n'an ye sira o sira ye min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana ci a ka kan an ka wuli ka kuma ka ladilikan lase mɔgɔw ma mɔgɔw ka kumaw ta k'u pese n'u y'a ye min ta ye tiɲɛ ye u bɛ tɛmɛ o sira fɛ nin ye Konate ka ladilikan ye an tɛ foyi fɔ nin kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka an sago di an ma silamɛya tiɲɛ yarabi ala ka dɛmɛ ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar اللهم لا تدع في مجالسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا أميا إلا علمته ولا مريدا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Gran pressure ala ka shini kana dani ma. Amin. Ala ka nyema ila. Amin.